Foli ani tanni o bɛ Bamakɔ News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ka kɛɲɛ ni ka wagati tɔgɔw ye k'a f'u ye k'u k'u bisimila an ka kunnafoni sindimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ an b'a daminɛ an ka jamana kɔnɔna la. An ka Bamakɔ misiriba n'a kɛn bɛ ka ɲɛda kurada an bɛ don min na i ko bi sabu yelenkuraw caman bɛ misiriba la. O yelenkuraw caman minnu bɛ an ka Bamakɔ misiriba la bi n'o kɛn bɛ sababu ye ka misiriba yɛrɛ cɛɲa kosɛbɛ sufɛlaw la an bɛ don min na i ko bi. Ayiwa o baaraw minnu filɛ nin ye maaw ka dɛmɛ don minnu olu ye société chinoise de fo ka taa se awa société dɔ fɛnɛ min ye Mali yɛrɛ ta ye n'a b'a fɔ o ma Mande Solaire. U ye nin dɛmɛ in kɛ ka yelen don misiriba la ka se nafolo kasabi kundama la n'o ye taa se nafolo sefa wari miliyɔn 90 bɔɲɔgɔnko ma. A kɛn bɛ sababu ye bi awa misiriba ale kɔni hali ni miseli binna dugu ma i b'a ye ala ni yeli bonya fɛ a jamɛ silamɛw ye kosɛbɛ sabu ka da a kan o y'a yira k'a fɔ nin bɛna dɔ fara silamɛya ka cɛsuru kan bato la misiri yɛrɛ yɔrɔ la an bɛ don min na i ko bi. An bɛ to Mali kunnafoniyaw kɔnɔ halisa an b'a fɔ fɛn min ma ko digitalisation n'o de ye ka yɛlɛma don an ka jamana cakɛdaw wari saracogow la. An b'a a yira k'a fɔ lajɛ dɔ tun bɛ sen na kunun n'o bɛnna tarata marisi kalo tile 18 ma san 2025. O lajɛ in ɲɛnɛmaya kun bɛ an ka minisiri ɲɛma bolo n'o de ye premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga. An b'a yira aw la k'a fɔ ni lajɛ in kɛnɛ kan wari saracogo sira 2 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ u ye olu yira. An b'a fɔ minnu ma ko application. O application 2 minnu filɛ nin ye fɔlɔ bɛ wele ko Trésor Pay a 2nan o bɛ wele ko Sifdif. Nin wari saracogo 2 minnu filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka se ka basigi don awa an ka cakɛdaw n'o foroba cakɛdaw olu wari saracogow la ani wari tafan ka se ka ɲɛdɔn na baara tɛ min na fiyewu fiyewu a bɛna kɛ sababu ye minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu u bɛ taa u mago ɲɛ awa cakɛdaw la olu cakɛdaw fɛnɛ ka se k'u mago dilan. Farafina telebiyanfan tɔnba min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don sɔrɔ yiriwali ma n'an b'a fɔ o ma UEMOA a ye a ka lajɛ biduruna daminɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ kabi marisi kalo tile 10 tɛmɛnen wa a lajɛ bɛna to sen na fo ka taa se marisi kalo tile 21 ma. Lajɛ dayɛlɛli kɛnɛ kan ayiwa maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye awa Abdulmajid Ag Mohamed Ahmed fo ka taga se Ami Fune Mahamal Adan ale ye CNT kama cidi kɛnɛ kan ni lajɛ in sen fɛ awa u bɛna baara minnu kɛ o de ye san yɛrɛ kɔnɔna la UEMOA ka musaka bɔtaw fo ka taa se a ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛna olu bɛɛ lajɛlen de fɛsɛfɛsɛ walasa ka kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an ka UEMOA jamanaw kɔnɔ. Kunun n'o bɛna tarata marisi kalo tile 18 ma san 2025 minisiri min ka baara bɛnnen don Mali ye jamana wɛrɛw koɲɛ ma ni an b'a fɔ ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye kunnafoniya dɔ kɛ ko EAC jamana n'o ye Mali ni Burkina ani Niger ka fara ɲɔgɔn kan ye ko u bɔra Faransi kan fɔ jamana tɔnba a la. K'a sababu kɛ nin tɔn in kun bɛ ka ɲangi ta ka ni jamana in 3 ye sɛgɛrɛ ni ni dangarikɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw la. Kunun marisi kalo tile 18 san 2025 Mali jugew y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka wɛrɛ di Mohamed Yusufu Bacili ma n'an b'a o wele ko Arasibasi jamana yɛrɛ ka basigi kama. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni dusukasi kuma dɔ ye. Bubu Tigali Sise n'ale ye Ɲamana garabali ɲɛmaa ye ale kɔni bɔnɛna a ni la maa juguw fɛ kunun surɔ a ka dala yirimajɔ marisi kalo tile 18 san 2025 an bɛ ala de deli ala ka badabada dabi nɔgɔya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen. Ayiwa ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sentinɛw na an b'a fɔ aw k'an lɛ a ɲɔgɔn ma yɛrɛ.